Forami akuma bawo. Kuma bawo bena fo so ani faso ani lafiya ka sabati jamana kono. O de ya ka temye. Africain chamana na Foromina. Guinée chamana délégation de Bora Guinée kana. Délégation Mauritanie. Délégation Mora Abora Congo, Abora Burkina Faso, Abora Afrique Jamana, Abora Niger. Obe Bayira ko min be ka ke Mali bi. Africain be bi yere ola. Africain be bi yere min be ka ke Mali bi. Ye kuma minun fuye, oye ka fo ko Mali jamana mi a daelelendo, a porte daelelendo. Mali soir yere ne yo hakili jigi ke ola nkoma ko kabini empire du Ghana na empire du Mali katla empire du Songoila fobi Mali e jamana mi dale lendo yo hakili jigi ko donia fana abe Mali la kakoro ni université de Tombouctou yo hakili jigi ola abe 100 wolonwula nyom université kumbe Tombouctou étudiant ba mugani duru de kumbala Mali anga jamana o watila relation diplomatique kumbe aleni arabu jamana ani européen befe yo histoire fouye pour ko hakiliji Mali jamana bado Mali jamana mi machitse ka Mali ke jamana min datu lendo comme kuma mi be ka fo sisa dobe ka fuko le Mali est un pays isolé comme Mali c'est ka ke jamana isolé leon oye kelen aflana nkuma ko malien yere ba fukale africain de Mali constitution yere la kabini ay indépendance ta fobi président yele mara fangan yele mara mais fin do ma yele Mali constitution kono oye ka fo ko malien ulu yere hakilna yemu ukanga Afrique be fara nyonka o de kama sebelen banga constitution kono constitution la sebelendo ko Mali la belendo ka aka souveraineté ka adobla pour que aleni africain ka se ka fara nyonka o bayira ka fo Mali se ka ke jamana mi isolé lendo comme dobe ka fo ntla ka fo fana ye madama damo yo ye prix minduma ye mi barake Burkina démissionnu do bala Malien yele Malien min be bo France et Malien min bea o fana bala ani Mauritanien do bea min ka entreprise bado uyufo ka foko Burkina be mirana ni tara segelike iba soro Malien chama be bo nyonkew mais ulube seka ke modèle pour que jeune kulaje jeune kana bo école la dron kani sigi ka fo pour que ka bara soro ika ke fonctionnaire ulu bi ko yere entreprise de la ka mo la ben ka bara di moma katla ka fo ko Mauritanien min bea aya ka société sigi atesa mugabo mais bi ayere be ka multinational sa ina fo Total Nichel nu kusan ku faraka entreprise ka korole et européen et américain de beka entreprise bi africain de beka uluka entreprise sa ka carburant distribué jamana bekono ko fu ka fu mbado ko Malien chama bi obese o barala mais au exemple ya ankanga min sui katla ka fu Malien jonu do bora ka ira kale ba fika Malien franyonka comme tubabu chama be sal kono nkuma ko peuple keleti peuple ni nyoncho hali Mali peuple ni France keleti ani nyoncho nyemoko de be sama samalila ina fo ko météo ça dit sangi bena abeteme mais peuple au terude donc jeune nous minu be diaspora la uluka bare mu ka teria mi be peuple che ka continuer ko o sinsi ka fangan koma politique mo be se ko kwa keleke ubeteme mais peuple betoya ndla ka fo tuguni betla noy ka Mauritanien ani Guinéen fo tiera unyana Algérien ko mais Mauritanie ni Algérie ni Guinée ulu de ya fo sanction intara domina uko kulu tala kulu be Mali deme nkuma ko ye teriade
teri bɛ dɔn ni gɛlɛya nana n ye ziri dɔ fɔ ye tubabukan na ko lolo i b'a ye sufɛ de ni sufɛ de i bɛ se ka lolo ye teri y'o de ye c'est-à-dire gɛlɛya bi ka don min na mɔgɔ min bɛ n'i jɔ i kɛrɛfɛ k'a fɔ k'a bi de o de y'i teri ye n ko ka Mauritaniens ni Guinéens ni Algériens fo o la donc u ye kumaba minnu fɔ o de ye nin ka min bɛ forum organiser k'ale fana fo ka minnu ye déplacement kɛ maa caman bɔra jamana caman la ka na k'u fo gouvernement tɔgɔ la k'u fo président de la transition tɔgɔ la k'a f'u ye hami min ban la bi transition in bɛ ban don min na maliyɛnw bɛ ka se k'a fɔ a yɛrɛ ye ale ni ala cɛ k'a fɔ an ka hɔrɔnya n'an ka danbe ye o kɔni fanga in y'a sigi a ma maliyɛnw bɛnnen don u ka unité nationale u ka souveraineté ani u ka hɔrɔnya maliyɛnw ko sentiment maliyɛnw bɛ se ka senti ko a yɛlɛmara ko a nana ani lafiya n'an sera o ko kɛ o ye transition réussie ye u y'o de fɔ muso o bɛɛ kɛra min bɛ yan a kuma in bɛɛ a fɔra muso de kan muso de kɛra sababu ni organiser o de kama kuma foyi tɛ se ka dilan n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn dilan n'i b'a fɔ barika ka don a la i bɛ muso da don a la i b'a sen da la a b'a bolo da la n'ale t'a la a tɛ ɲɛ dɛ donc u y'o de fɔ bɛɛ ye n tila ka fɛn dɔ f'u ye fana n ko cɛ o cɛ n'i ye cɛ normal ye fɛn fila bɛ yen i bɛ muso fɛ parce que muso de y'i ba ye muso i ba ye muso de i denw ba ye muso de e yɛrɛ ani i mamuso i b'olu de fɛ a filanan n'a fɔra k'i tɛ siri muso ye ça veut dire que e tɛ malo cɛ kan ka malo ka courage k'a la donc muso ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ muso la a bɛ ban muso la a bɛ au début a daminɛ a b'a camancɛ la a b'a laban la donc u y'o kuma de fɔ ka Mali musow fo Mali musow bɛ baara min na n'i taara sɛnɛkɛlaw fɛ baaraba olu de b'a kɛ o donc ka Mali musow fo ka fɔ forum y'a organiser musow tɔgɔ la ala ka barika don a la hakɛto b'a la salila Mahamadu